Et Bolika ni haklina a ɲɛna kojugu. A b'a dɔn ale ne ka chargé de mission ye depuis transition daminɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo donc ale de bɛ n bilasira fulaw ka degun ni fɛnw fulakow la. An ye ɲɔgɔn dɔn bi tɛ, an ye ɲɔgɔn dɔn ka ne to Sevare, ale fana tun bɛ Sevare. Boli kun commande ne kun commande Boli. An tɛ ɲɔgɔn fɛ, an commande ɲɔgɔn ye. Ni n'a bɛnna n b'a fɔ nin cɛ in jamanen don kojugu n bɛ tɛmɛ. Ale fana b'a fɔ nin cɛ in jamanen don kojugu an bɛɛ bɛ tɛmɛ an ci la. O y'a sɔrɔ ne ye colonel ye, ale bɛ comme mobili ɲuman dɔ tun b'a bolo a bɛ to ka kow kɛ na. Problème t'a la. Don dɔ la de MINUSMA mɔgɔw ne y'a ɲini ka baara k'u fɛ k'u gɛrɛ an na an k'u ni koron k'u don an ka da fɛ. Olu de y'a fɔ ko ko dɔ bɛ yen ko Boli an n'a bɛ baara kɛ a bɛ ka fulaw dɛmɛ kosɛbɛ k'a ka d'a ye n'a ka ɲɔgɔn ye. Ne ko ayiwa n ko n'aw ko tɛ problème t'a la n ko sinon ne bɛ Boli min dɔn n ko fililen don a yɛrɛ ma koyi. O y'o kuma kelen fɔ ale fana ye. Ale fana ko Wakiya n b'a dɔn a jamanen don mɔgɔ ɲɛnama tɛ an t'a se ka kuma. Mais u insistera an ye ɲɔgɔn dɔn an kumana ɲɔgɔn ye depuis o don fo bi an bɛ ɲɔgɔn bolo parce que n y'a dɔn a bɛ tiɲɛ kan a y'a dɔn n bɛ tiɲɛ kan n y'a dɔn a bɛ filako la a bɛ jamanako la a b'a fɛ ka filaw bɔ nin ko in na a b'a fɛ ka État k'a faamuya ko jamana tɛ fila kɛlɛko ye donc a b'a fɛ vraiment ale siya min ye filaw ye État k'u faamuya a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na donc ne y'a dɔn a b'o sira kan ne fana bɛ jamanako la o y'a sɔrɔ ne ye chef militaire ye an ye ɲɔgɔn faamuya an gɛrɛla ɲɔgɔn na Ala ye ne kɛ ministre ye donc ne kɛra na ministre ye o y'a sɔrɔ n terikɛ don depuis an ye ɲɔgɔn dɔn an ma ɲɔgɔn bila bilen a nana an ka bureau la a bɛ to ka na an bɛ barow fɔ degun bɛ jamana kan an bɛ to k'olu fɔ degun bɛ filaw kan an bɛ to k'olu fɔ kuma caman an b'olu fɔ fɔ Ala ye ne kɛ ministre ye don min na a nana don dɔ la an tun bɛ kuma dɔ la ne ko n ko e yɛrɛ bɛ nin ko bɛɛ la n ko a ka di ne ye n ka baara kɛ n bolo a ko non ko o tɛna faamuya n ko n bɛ deli n ko ni e bɛ ne kɛrɛfɛ n k'a ka ca Ala fɛ an ka kow dilan ɲɔgɔn bolo n ko mɔgɔw tɛ e dɔn mɔgɔw tɛ ne dɔn mais e ni ne fila an bɛ ɲɔgɔn dɔn danaya b'an cɛ an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn bilasira nin ko ninnu na a sɔnna o de y'a to n y'a ta k'a kɛ n ka chargé de mission na depuis o la fo bi tigɛna ma don an na cɛ a b'a jɔyɔrɔ fa jamanako la a b'a jɔyɔrɔ fa filako la wa a bɛ filako la a bɛ jamanako la donc ne fana bɛ jamanako la ne bɛ ka baara kɛ jamana ye n bɛ ka baara kɛ pour que population ka lafiya donc jagoya an bɛ ɲɔgɔn faamuya o de y'a to kuma dɔw la ni MINUSMA mɔgɔ minnu tun bɛ yan n'olu taara sisan olu bɛ ta k'a fɔ ko Boli ko Wakidu ko il est comme ça a b'a fɔ il est comme ça il est bien k'an tɛ ɲɔgɔn dɔn de donc ne fana b'o tila kuma kelen fɔ a ma a ka nin miiriya in ɲɛna kojugu a sera a ma a ko comme an bɛ baara min na an y'o ye an b'a fɔ filako kɛlɛ tɛ terroriste kɛlɛ don mais yɔrɔ caman bɛ yen fila de ka ca la comme filaw ka ca la et puis comme o bɛ ka filaw nɛgɛn k'a kɛ diinɛko ye alors que diinɛko tɛ ko wɛrɛ ko don a ka di ne ye karamɔgɔ fila minnu bɛ yen ni an n'olu sera ka kuma an n'olu ka ɲɔgɔn faamuya olu ka kuma filadenw fɛ k'a f'u ye ko silamɛya tɛ terrorisme don sinon silamɛya tɛ olu ni aw cɛ aw diinɛmɔgɔw ne ko n ko hakilina ka ɲi kosɛbɛ i n'u ka kuma n'aw bɛnna n'u sɔnna a bɛ na an b'a fɔ mais comme ministre dɔ bɛ o ɲɛsinnen bɛ diinɛko ma n'an b'o wele ko le commando qui est tombé donc n b'a ɲɛfɔ a ye n'a sɔnna an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'aw reçoit mais comme il était tombé a wulila tile filanin na donc n y'a fɔ a ye ko vraiment nin fɛn in bɛ yen n k'a ka di n ye an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o reçoit donc o de y'an se yan bi Ala sago aw sago n bɛna min fɔ o kɔfɛ n b'a fɔ n ka kuma bɛɛ la Mali la an tɛ filako kɛlɛ la an tɛ siyako kɛlɛ la an tɛ tamasɛku kɛlɛ la an tɛ arabuko kɛlɛ la an tɛ marakako kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ de la an bɛ terroriste kɛlɛ de la koyi
an bɛ terroriste kɛlɛ yɛrɛ de la ala ka se d'an ma terroriste u tɛ jamana ko la u tɛ yɛrɛ ko la u tɛ foyi la tiɲɛnikɛla u bɛ baga population ma u bɛ baga musow ma u bɛ baga denw ma u bɛ misiw soin u bɛ ko caman kɛ u b'a fɔ k'u ni anw sɔrɔsiw de don u b'a fɔ k'u ni état de don mais n'u taara bi dugu la ka taa bi dugudenw kan yɔrɔ tɛ état ko ye n'u an n'u karila ɲɔgɔn na ça c'est normal parce que an ye sɔrɔsiw ye an b'a ɲini ka état protéger an b'a ɲini ka population protéger o y'anw ka baara ye mais n'u taara dugu min attaquer yɔrɔ tɛ sɔrɔsi ko ye bilen o caman de bɛ kɛ bagan fitinin bɛ min bolo n'a y'o minɛ ko jaga alors que ala ni ala kiraw ye jaga kɛcogo fɔ n'a taara minɛ ko jaga fitinin bɛ mɔgɔ bolo k'o minɛ o tɛ ko wɛrɛ donc o de y'a to terroriste u tɛ diinɛ ko la u bɛ yɛrɛ ko de la ani u bɛ mɔgɔ dɔw ka ci la k'a kɛ an kana kan yɛrɛ comme an bɛ siran min kan an ka kan yɛrɛ u bɛ mɔgɔ dɔw ka ci la et kuma o kuma kɛlɛ bɛ yɛlɛma an y'a se k'a kan yɛrɛ an y'a jateminɛ siɲɛ laban na minnu bɛ ka kɛ sisan u bɛ k'u ɲɛsin usine ni fɛnw de ma parce que o ɲɛ b'a la ko an bɛ k'a essayer ka usine ni fɛnw bila da la an ka fɛnw kɛ an yɛrɛ donc bɛ k'o essayer k'o latiɲɛ les actes de transport ka bɔ Côte d'Ivoire ka na ka bɔ Sénégal ka na o sira ninnu ko u b'a dɔn o ye axe ye u bɛ ka essayer ka ko dɔ fana daga sigi hali ni mini ni fɛn ninnu an bɛ ka essayer k'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ minnu na o bɛ ka daga ni fɛnw sigi problème o problème bɛ masina ni office ɲɔnɔ ni fɛnw fan na c'est pour que sɛnɛ ni fɛnw kana kɛ dɔrɔn parce que bɛɛ b'a dɔn ko Mali la yen yɔrɔ ninnu c'est la zone agropastorale misi mara bɛ kɛ yen sɛnɛ ni fɛnw bɛ kɛ yen donc n'u ye yen ko gɛlɛya c'est pour que tout simplement an ka laɲini min y'a kana sɔrɔ c'est la preuve que ninnu kuma dɔ de bɛ ka f'u ye kɔfɛ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan donc u bɛ k'u dogo silamɛya kɔfɛ k'o kɛ alors que silamɛyaw tɛ o de y'a to ne b'a fɔ mɔgɔw ye n ko an tɛ siya ko kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ de la terroriste n'i y'a ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛlɛ in ma nɔgɔ parce que mɔgɔ tɛ se ka i bolo ɲɛsin mɔgɔ ma k'o ye terroriste ye mais a b'i dogo mɔgɔw tugu la a b'i don siya dɔw kɔfɛ a b'i dogo fɛn caman kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ o tiɲɛni barika bɛ bonya n'a y'a jateminɛ garabali ko ni fɛn ninnu filɛ nin ye san joli garabali bɛ Bamakɔ yan état ma deli k'a fɔ ko ka garabali wuli n'i y'a ye état ye décision ta ko ka garabali wuli c'est que u donna garabaliw la de et comme n'i donna garabali kɔnɔ i t'a dɔn nin ye terroriste ye pour que mɔgɔ ka lafiya bɛ min kɛ garabali yɔrɔ ka janya an b'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten état mana décision fɛn fɛn ta c'est que terroriste de y'an bila la o de y'a to an kan ka terroriste kɛlɛ an b'a kɛlɛ cogo jumɛn ni an y'a ye a bɛ terroriste baara la an b'a kɛlɛ pour que ka terroriste dɔn f'i k'a sɔrɔ a b'a ka masiri la a b'a ka moto kan a ka marifa b'a bolo a bɛ attaque la o wagati de la i b'a dɔn ko terroriste kɛ o la i bɛ se k'i ɲɛsin a ma mais n'a t'o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ misigɛnna don i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛla don i b'a sɔrɔ a sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la ten i b'a fɔ ko population gansan donc soit a bɛ kɛlɛ bolo kan o la i b'a dɔn i b'a kɛlɛ soit a tɛ kɛlɛ bolo kan n'a tɛ kɛlɛ bolo kan a ka ca ala fɛ i kan'a dɔn mais après kɔfɛ a bɛ kɛlɛ bolo ta kɔfɛ maintenant pour que an k'a kɛlɛ mun bɛ kɛlɛ bolo kan i bɛ se k'o kɛlɛ parce que o ye direct ye mun tɛ kɛlɛ bolo kan an bɛ compter minnu b'u dɔn de k'a fɔ an ye ko nin ye terroriste ye an bɛ se k'a laisser ka u minɛ cogo min na ou bien aw yɛrɛ mɔgɔ minnu ka mɔgɔ b'a la an minnu ka mɔgɔw b'a la n b'a fɔ ye karisa masina a ye bɔ nin ko in na a ye bɔ nin ko in na donc o de y'a to an bɛ k'a ɲini mɔgɔw ye u k'an dɛmɛ ka terrorisme kɛlɛ a kɛlɛ ma nɔgɔ ni aw farala an kan nin kɛlɛ la a ka ca ala fɛ an ka sira sɔrɔ an bɛ kuma fɔlɔ min ɲini aw fɛ aw ye diinɛmɔgɔ ye Mali ye silamɛ jamana ye a mɛnna kunna sini aw bɛna dɔrɔn k'a bɛ silamɛya fɔ anw ye ne yɛrɛ mɔkɛ ye Amdalayi alimami juma misiri fɔlɔ o juma misiri belebele ne mɔkɛ Tiyani Wage o de kɛra o alimami fɔlɔ ye mɔgɔ bɛ silamɛya fɔ anw ye an ka duba kɔnɔ Amdalayi hali sini morikalan bɛ kɛ yen n'i bɛ walaha ɲini bi Bamakɔ yan a bɛ anw de ka so mɔgɔ tɛ se ka silamɛya fɔ anw ye o donc Mali la an mɛnna silamɛya la a mɛnna mɔgɔ tɛ se ka na silamɛya fɔ an ye aw ye diinɛmɔgɔw ye ka bɔ kɔfɛ dɔrɔn ka na ko ni silamɛya o tɛ donc an bɛ mun ɲini aw fɛ
aw flaw ka ca terrorisme na mais fila bɛɛ tɛ terroriste ye dɛ fila bɛɛ tɛ terroriste ye terroriste filaw b'a la marakaw b'a la arabuw b'a la tamasɛkiw b'a la senufaw yɛrɛ olu fana b'a la pourquoi donc n bɛna min fɔ n'i y'a dɔn mɔgɔ min ye terroriste ye i b'a kɛ mais armée gouvernement jamana siya kɛlɛ tɛ an ɲɛsinnen tɛ mɔgɔ si ma filaw b'u fɛ yen Mali la marakaw b'u fɛ yen Mali la dɔgɔnɔw b'u fɛ yen Mali la bɛɛ b'i fɛ yen Mali la fila caman de bɛ jamana in kɔnɔ u ye ko caman kɛ jamana ye an yɛrɛ sɔrɔdasi kunda chef militaire fila a caman de bɛ u bɛ terroriste kɛlɛ la o caman de bɛ yen fila caman bɛ yen u ye poste caman occupé Mali in na u bɛ poste la u kɛra ministre ye u kɛra président de l'assemblée ye u kɛra chef baw ye ka tɛmɛ donc filako tɛ vraiment filako tɛ mais u bɛ ka min fɔ kɔfɛ k'a kɛ comme si jamana bɛ ka filaw faga yan tiɲɛ t'a la dɛ tiɲɛ t'a la an tɛ filako kɛlɛ la donc an bɛ min ɲini aw fɛ aw min ye fila diinɛ ɲɛmɔgɔw ye déjà aw k'a ɲɛfɔ diinɛ ye min ye minnu bɛ ka min kɛ diinɛ don wa diinɛ tɛ wa a k'a ɲɛfɔ ka tila k'a f'u ye u bɛ sira min kan ni sira ɲuman tɛ u k'a sira bila vraiment aw b'u dɔn a ye kun fɛ u ka bɔ nin ko in na ensuite a bɛ tila k'a fara an armée kan k'aw kɛ an dɔ ye parce que armée la an bɛɛ bɛ yen k'aw kɛ an dɔ ye an bɛɛ ka kuma kelen fɔ parce que ni mɔgɔ dɔw tora kɛrɛfɛ ka armée kelen to yen a bɛ kɛ comme si armée kelen b'a d'a ma mɔgɔw b'u d'a ma alors que an bɛɛ de ye kelen donc a ka ca aw ka fara armée kan aw ka fara état kan an ka kuma kelen fɔ a ka anw dɛmɛ baara ala de dɔrɔn de tɛ fili adamaden bɛ fili sɔrɔdasi bɛ fili gouvernement bɛ fili fili bɛ se ka ye baara la ni fili min yera baara la an b'o dilan ni fili min yera baara la an b'o dilan mais k'a fɔ ko tugu de ye ka nin kɛ o tɛ ni kɛlɛ daminɛna fili bɛ se ka ye kɛlɛ kɔnɔ bavure bɛ se ka ye kɛlɛ kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka ye kɛlɛ kɔnɔ n'o kow bɛ yen an b'a dilan ni fili bɛ fɔ a bɛ dilan a bɛ anticiper a bɛ ɲɛfɔ an bɛ taa ɲɛ o bɛ se ka kɛ baara la mais k'a fɔ ko état de sigilen don k'i ɲɛsin siya dɔ ma k'o kɛlɛ walahi o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ bi o tɛ tiɲɛ sini o tɛ tiɲɛ sinikɛnɛ ne yɛrɛ min filɛ kuma na ne mamuso n fa ba a tɔgɔ ko Sira Jalo fila don ne mamuso n ba a tɔgɔ ko Sanɛ Jalo fila don donc filacili bɛ ne yɛrɛ la ni ne ma fara filaw kan hali ni ye maraka ye n tɛ bila filaw contre la wa ne ɲɔgɔnna caman donc Mali la an bɛɛ de ye kelen tiɲɛ yɛrɛ la a wele kun tun ye bi nin ye bi ministre n'a bɛ ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ma n'ale bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan kosɛbɛ n b'a ɲini a fɛ a ka dakuru dama min fɔ ne y'a fɔ. Assalamu alaikum.